Alizeta Wodrago Shibi Sambishegi ani Flala Nina. Abola Bambatintonya Kaya Marala kana yɛrɛ sɔrɔ bobo jula so ka se ka dara dumuni sɔrɔ ale be ji sachet olu tɔmɔ ka taa feere yirikɛlaw ma. Dumuni sɔrɔ ko yɛrɛ bɛɛ ye baara ye. O le ye ne bila ni baara nin na. Mi yala yala jama yɔrɔ nunu na ko kɛ yɔrɔ ra ka sachet nunu tɔmɔ k'o fara ɲɔgɔn kan. Ne banna garibuya nin ma walisa ka se ka ni baara nin kɛ. O ka fisa ni ka sigi k'i bolo fila bila ɲɔgɔn kan ye. A sababu yara min dara dumuni sɔrɔ. A ka baara sababu ra minnu be yiri mɛsɛnw feere olu fana bi o yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ. An b'a san cogo min na bibi na mɔgɔw musow lo be yen olu bɛ yaala ka tɔmɔ ka da tigɛ olu bɛ to ka na feere an b'a sɔrɔ tan an b'a fara ɲɔgɔn kan ka san kɛra kɔmaden 1000 bi bɛn 200 la an bɛ to ka san musow fɛ tan. Alizata Wodrago a timinan ka di a ka sachet feere la a sanbagaw ka fɔta ra. Hali ko i bɛ sachet den 5000 fɛ yɔrɔnikɛla bɛna d'i ma. Ça dépend ni muso yɛrɛ fana bɛ jija cogo min na. Na dɔ bɛ yen ni ko i bɛ den 5000 fɛ a bɛ fana d'i ma yɔrɔnin kelen dɔ bɛ yen ni hali k'o den 2000 tɛna sɔrɔ parce que adamaden yɛrɛ baara cogo lo quoi kuma ni faamu. Maa bolili ninnu o bɛ gɛlɛya caman na bobo jula so Salam Bouena ale ye baɲumankɛ tɔn dayɛlɛ a bɛ dɛmɛlikɛla yala ninnu na. Bon an fana min kɛ bibi na min ka taa déplacer o bolo ni an b'a filɛra mɔgɔ ɲumanw bolo pour que olu fana ka se ka sigi fɔlɔ. N'o sera ka sigi duguba nin fana tile fɔlɔ hakili sigira ka ban an b'a filɛ an bɛna taa ni u ka sigi cogo ɲuman. Ale ka fɛta ra ninnu ka ɲi ka borola baara le digi ka se k'a kɛ. O ka ɲi ka formation lu kɛ formation min bɛna o nafa n'o ye formation ninnu kɛ n'o sera so o ka se ka o yɛrɛ bɔ. Borola baara caman olu b'a kun na k'a digi ninnu na. Formation ka taa balo sisɛ balo saga balo ani ka taa transformation na par exemple ka soja kɛ soja brochette ye ale bɛ se ka kɛ bon dɔw bɛ yen fana malgré u bɛ kungo kɔnɔ situlu bɔ cogo o t'a lɔn bon dɔw fana bɛ yen baara caman bɛ yen u bɛ kungo kɔnɔ mais o t'a lɔn o bɛna yɛlɛma cogo min na. Ninnu maa bolili ninnu banbatitɔ ɲɛ o ka ca bobo nka a caman bɛ lɔ siradara le ka darili kɛ. Halidu Wodrago VOA Bambara tɔgɔra bobo jula so.